su uma samu kulubali namba ka mako alakle anu ka jerde de kuluba mumbe nanga mako sinanguya abu amedum na kon du barakalaw do chakalaw do o mako te dor la de me akata ni ku segere ku surtout bara sanfé abu samna jara arado nura fami bi kononto anen nani tomi murmuru duru la seli am go ka bo jala korji ko mani wadala ne ga duru 76 33 43 03 ene pana ne be mbolo do me boni aye sebeni ngala to ko de ablay jara ke akumara ako onni amra baga jugu no be france jamana ko fo abu adugulente machila ka foko akera tatuto tire nama tire tutu amedo mna combiner france jamana na le kelefo mali marabago ibe na ka fo olube flafo ka france ka ajabi oro kum konala ibe na ka foko la jera do konin ko obulo dalen kundo munye da kariko fe na be senegal jamana o ko fo la jera munna adda minna munye octobre kalo kile muga ani saba kata kuncha octobre kalo kile muga ani duru o konala ibena ka foko munye france jamana ukachi den kerengere kumbe la jere o kena o kan o kum konala ukachi den kerengere mbe no buka secrétaire d'état française ko fo abu safna jara munye adda ye folo kolo bin ko tikede ko sabike ayira ka foko munye france ko france o de kera sobo biye munye mali ko amad dafri ko france de kera sobo biye munye mali ko on mabi datke wala ke ba nunu utika kono ko france ko france de kera sobo biye mali amabi munye khalifa nunu utika kono abu safna jara nen korofo abura mamunda kono o de secrétaire d'état français ko nan kama ko Krisula za sharo kulu to anyira mandi abu safna jara ga anga bilebele no de be abla job ko sigatala ay jabli ken patrick baga fola no de be abla jara ko fo ayra ka foko adugulente machila ka foko ani france jamana abeni na wati jan ko bo gela bilebele ko o be ani france jamana oni nyokonche wadugu jogo mugani tan abu safna jara be na ka foko do de be fara gela o kone kam o de kum kono la ko tenendo munye forum do obuka ke Dakar ko fi ango forum sur la paix et la sécurité en Afrique hotel la kana o ko fo munye farafna ani ben o ko fo wa o kum kana la jibe da ka fo ko munye français ko ni ministre mumbe e abu safna jara kuma faratilen ko abura adda kono de nga jabi ko o taraka asegere o sabga anga abla jopa ayra ka fo ko munye franci ko francier jamana munni abena tasuma ka addado wa be kla ka yere ka tasuma o fa bagaye abe tasuma ka faga ko munye franci ku be kla ka amena kurai abu safna jara munya abla jopa ayini korofo ninka ashele patrick baga fola ako ninkene ka munye secrétaire d'état française abu safna jara wa ministre fana dogoy ibena ka foko akoni ayira ka foko ni ay ko franci nana mali o konala ko matro do fa ko san 2013 ibena ka foko anga jamana marabako do yalla ni ka foko munye franci ko kana demeta ninka ba mali ba ninka asegere ko de kala sobo bi ninka franci ka ashele anga jamana akonna ula hukum konala munye française ugani mayi na buga secrétaire d'état okofo abu ayira ka foko ore kera sababu ye uluka nali de kera sababu ye munye mali ko ninko ama boka bi dinga okono la kusila munye ugani secrétaire d'état ni na be france ga de nkofo abu safna jara ayira ka foko munye opération barkan kata fra munye opération serval kan ko akera sababu ye munye france sorasi binani ani sheki ko olini ngena ko ore karabara kibe na ka foko ali biduru ani kononton abu safna jara ko olini ngena kon karabara jamana mun no lube sahel jamana ko ulu ningana ko o karabada ayira kana ka foko me kaskuble maw ko o ma keme ani ma bi wolon vla ani nani kibena ka foko ulle fatura munye mali akelen o kana o kam o kum kono la munye française ko ni ministre ayeni ko fo mun ka ashelata anga ministre mun be no de be abla job ko fo abu ida bonga kuma la o be fo yira sigilin ko ni o nyana abla job dangro banyi ayi sigi ki kilo ngada ko sobe ayi musoni ka ashibakoro lame wati mun munye aklala korfola munya abla job ay korofo ayata te tari abla joba ayira ka foko me dom na kombi ni korofo mun flane ni muso nda kono kayira ka foko munye ko franci ko de kra sobo biye ka munye jamana amma bi munye jatiga wale ke bawtiga kono abu safna dara ni korofo ko ate singa koy abla joba ayira ka foko munye communauté internationale ibena ka foko wati te mununa na anyakum nan do munye franci jamana bulu doni mun kama uyuka kusonu ka kaso bela dilenche kata libi kata da kulunci ninka adda kulunci ko de kra sobo biye kan gela cha manye munye jamana
minnu u bɛ tile yan fan fɛ n'a bɛ jamana minnu bɛ cɛncɛn fuga kan k'o kɛra sababu ye ka na ni gɛlɛya caman ye o jamana ninnu na Abdoulaye Diop kɛnɛ in kan fɛnɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko mun ye u ye baara min ta ka Libi ka a sɛgɛrɛ maa yɛrɛ t'a dɔn u ye baara in kɛ kun o kun kama baara in laɲini kun ye fɛn jumɛn ye wa Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko baara in kɔfɛ est-ce que u y'u sigi ka miiri k'a fɔ ko nin gɛlɛya in ko o bɛna ye a la wa Abu Safinɛ Jara ko nin bɛɛ lajɛlen de kɛra sababu ye siga t'a la ko kana ni lakanabaliya kana n'o ye an ka jamana a kɔnɔna u la Abdoulaye Diop a yɛrɛ k'a fɔ k'an bɛ don min na ko bi n'i y'a ye k'a fɔ ko mun ye Mali nin gɛlɛya in caman bɛ anw da la o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ mun ye Faransi ale de bilala communauté internationale ɲɛ ka gɛlɛya ta ni ka Libi ka a sɛgɛrɛ o gɛlɛya kelen de ko o de nana surutu anw kan yan ko nka ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ maa si tɛ ka jɔ k'a fɔ ko i nɔ y'a ye maa si tɛ k'a fɔ k'a fɔ ko nin ye e nɔ ye gɛlɛya minnu o filɛ an ka jamana in kan yan ko siga t'a la gɛlɛya in tɛntɛnna ka na bila anw da la de wa maa minnu ye gɛlɛya in ka a tɛntɛn Abu Safinɛ Jara ko hali sini u tɛ ka jɔ a la mun ye Abdoulaye Diop ye a y'a yira k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin kɔrɔfɔ in kɔni bɔra nin muso in da kɔnɔ n'o bɛ secrétaire d'État française ko fɔ k'a yira k'a fɔ ko mun ye Faransi k'o de kɛra sababu ye ni Mali ko an ma bi jatigɛ wale kɛbaaw tigɛ kɔnɔ Abdoulaye Diop a y'a yira k'a fɔ Abdoulaye Diop a ko tiɲɛ don an bɛ tasibila kɛ mun ye Mamadi bɛ k'o ye Faransi ka den ye Abu Safinɛ Jara ko olu ni tora nin kɛlɛ in na Abdoulaye Diop a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma Abdoulaye Diop a y'a yira k'a fɔ ko nin muso min kɔfɔlen filɛ nin tan a ye nin kɔrɔfɔ min ka a sɛlɛ a k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ ka kuma jamana min tɔgɔ la n'o de bɛ Faransi jamana kofɔ Faransi ye jamana den ye jamana mun n'a bɛ tasuma ni k'a sɛbɛkɔrɔ ɲaga n'ale tasuma k'a ɲaga wa a bɛ tila ka n'a yɛrɛ kɛ a tasuma in fagabaga ye wa min ye Faransi ye Abu Safinɛ Jara ko mun ye a bɛ tasuma k'a faga wa ale Faransi kelen de bɛ tila ka tasuma in ka a sɛbɛkɔrɔ mɛnɛ Abdoulaye Diop a ko n'o y'a sɔrɔ aw ka nin sɔrɔsi hakɛ minnu o sara k'a daminɛ kɛlɛ in daminɛ fo ka n'a bila bi la Mali sɔrɔsi hakɛ minnu o sara a civil hakɛ mun sara est-ce que t'a la anw to o da dɔn koyi o de ka ca o de banna si ye Abdoulaye Diop i bɛna ye k'a fɔ ko a ye nin minisiri in kɔni ka a jaabi Abdoulaye Diop a yira k'a fɔ kɛnɛ in ka kunu a ko n'i ye anw ka jamana jateminɛ k'a lajɛ Abu Safinɛ Jara anw ma dɔwɛrɛ ɲini koyi an y'a ɲini bɛɛ lajɛlen de fɛ fɛn saba a fɔlɔ ye fɛn jumɛn ye an ka souveraineté Abu Safinɛ Jara o ka bonya o bɔlen kɔfɛ Abu Safinɛ Jara an n'an partenaire minnu bɛna jɛ ka baara kɛ Abu Safinɛ Jara olu ka bonya wa mun ye malidenw ka intérêt mana kɛ fɛn o fɛn ko an bɛ taa o nɔfɛ an ka bonya ka da o kan anw ye nin laɲini diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen fɛ o hukumu kɔnɔna la Abdoulaye Diop y'a yira k'a fɔ ko anw tɛ Faransi jugu ye wa Faransi k'a dɔn k'a fɔ nin fɛn saba mun filɛ nin ye n'a taara nin sira fɛ diɲɛ ma don o don Abu Safinɛ Jara ko a ni anw bɛ se ka ɲɔgɔn ye ko nka ko n'a ma taa nin sira fɛ a k'a sigi n'a ye k'a fɔ ko an ni anw kɔni ko an tɛ se ka ɲɔgɔn ye Abu Safinɛ Jara anw ni Faransi cɛ ko a gɛlɛya ko a bɛ nin kana waatinin bɔ i bɛna ye k'a fɔ k'a bɛ dɔɔnin min kama Faransi a ye décision ta a yɛrɛ ye k'a sɔrɔ a ma anw ka marabagaw k'olu hakilinata ɲininkali kɛ k'a yira k'a fɔ ko a bɛna ka barikani gɛn ka bɔ anw ka jamana kɔnɔna la o yɔrɔnin bɛɛ i bɛna ye k'a fɔ o y'a sɔrɔ anw ka marabagaw ye wulikajɔ k'o kɛ k'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ya k'o tɛmɛ anw ni Irisi jamana k'o cɛ k'a bɛ dɔɔnin min kama Abu Safinɛ Jara anw bolo di ɲɔgɔn ma tɛmɛna anw ni Irisi jamana cɛ siga t'a la k'a daminɛ a don na fo ka n'a bila bi la i bɛna ye k'a fɔ ko anw ni Faransi jamana Abu Safinɛ Jara an ka sɔn ko a ma fi daa kelen kɔnɔ o hukumu kɔnɔna la hali waati tɛmɛnnu na mun ye premier ministre min tun bɛ docteur Sogɛli Kokala Mayiga ko fɔ ale ye taali min kɛ Nations Unies kɛnɛ kan ale taara daga in ka taa sɛbɛkɔrɔ ɲaga a y'a yira k'a fɔ ko mun ye Faransi a y'i to avion kɔnɔ k'i cunna anw ye an b'a fɔ min ma abandon en plein vol ko Faransi ko a y'o baara k'o kɛ Abu Safinɛ Jara o kɛra sababu ye ka ko k'a sɛbɛkɔrɔ ɲaga o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛna ye k'a fɔ ko anw marabagaw ye Faransi ka lasigiden mun n'o tun bɛ yan n'o b'u ka ambassadeur ko fɔ a tun bɛ sira fila taama mun na a tun bɛ nafigiya mun na an ka jamana kɔnɔ an ka marabagaw y'o sɛbɛkɔrɔ gɛn Abu Safinɛ Jara ko nin fana kɛra sababu ye ka da k'a sɛbɛkɔrɔ wuli anw ni Faransi jamana o ni ɲɔgɔn cɛ fɛn jumɛn de fana nana da k'a sɛbɛkɔrɔ wuli ni hakili b'a la mun ye CEDEAO ɲangili mun ta ka anw sɛgɛrɛ ani ka taa fara mun ye UEMOA kan maa minnu bɛ a ka ja k'u hakili juru carilen don kosɛbɛ olu y'a yira k'a fɔ ko n'i ye CEDEAO kɔni kelen ka nin ta ka jamana in k'a sɛgɛrɛ ko siga t'a la ko mun ye Faransi ko o b'a kɔkɔrɔ n'i ye sɛnugu tilennen k'a jɔ ko kala ko o b'a kɔnɔ Abu Safinɛ Jara k'o kɛra sababu ye ka Faransi k'a sɛbɛkɔrɔ kogoya anw ka marabagaw ye an kɔni bɛ don min na ko bi anw marabagaw ma dɔwɛrɛ ɲini koyi olu kɔni y'a laɲini k'a fɔ anw ye jamana ye wa mun ye Nations Unies k'a dɔn k'a fɔ anw tɛ denmisɛn ye dɛ anw k'a fɔ ko anw ye denmisɛn ye anw tɛ denmisɛn ye Mali anw tɛ denmisɛn jamana ye wa mun ye Nations Unies u k'a dɔn k'a fɔ anw ye laɲini mun k'u fan fɛ ka Faransi wele kiri bunakun o kɛnɛ kan a ka taa Faransi sigi a jakaja kɛnɛ kan k'u kumana k'u sirannen don wa walima an b'a ɲini hali bi Faransi fana fɛ u ka wele kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u ma jɔ a la u ka anw wele an ka taa a bara ci Nations Unies maaw ɲɛkɔrɔ Abdoulaye Diop kɛnɛ in kan i bɛna ye k'a fɔ ko a y'o a da don o kun la k'a yira k'a fɔ ko plainte mun n'a donna Faransi juguya la Faransi yɛrɛ waati sera n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nkalon kɔni ko a dar'u la n'u sirannen de tɛ
Abdoulaye Diop y'a yira k'a fɔ k'u ka wele kɔni u k'o kɛ Nations Unies kɛnɛ kan olu yɛrɛ k'a laɲini sa mun ye u ka sigi Jakarta kɛnɛ kan kunnafoni filɛ nin ye an y'a sɛbɛn ka bɔ indépendant ale kɔnɔna la Abdoulaye Jara sɛbɛnnikɛla ale ye Abu Ibunya tabarikala bɛtɛ an bɛ dugawu de kɛ i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ dugawu de kɛ hali bi fɔ habɛn ka se ka sabati tiɲɛ kan koyi min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye ale bila ne bɛ bolo don ko ni sɛbɛn min ni u tɔgɔ ko nouvelle horizon dankura i k'a dɔn k'a fɔ nin ye Tuguna A Traoré ale ka sɛbɛn don Tuguna ko de i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Abdoulaye Diop la ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale Mali jɔ la b'a kunnafonidilaw olu ka fɔ la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Diop cɛjan na i n'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ a taara Dakar Dakar i k'a dɔn k'a fɔ lajɛrɛba dɔ tun bɛ Dakar min ni o bɛ wele k'a dɔn k'a fɔ ko 8e édition du forum international de Dakar i k'a dɔn k'a fɔ u ye lajɛrɛba min i k'a dɔn k'a fɔ ni diɲɛ jamana sewale caman de bɛ yen olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ a kɛnɛ kan i k'a dɔn k'a fɔ ko a kɛra Dakar nin ye a ta ko 8nan ye koyi Abdoulaye Diop i k'a dɔn k'a fɔ ko a tun bɛ kɛnɛ in kan kɛnɛ in kan i k'a dɔn k'a fɔ a kɛra kɛnɛ min ni a sewalenba sabula i k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Diop taakun tun ye 2 ye fɔlɔ o ye i k'a dɔn k'a fɔ a ka taa nin lajɛrɛ in kɛnɛ kan filanan ti dɔwɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ a taatɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana a ɲɛmaaba la n'o ye colonel Assimi Goïta ye i k'a dɔn k'a fɔ a ye lettre sɛbɛn i k'a dɔn k'a fɔ lettre min kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ ni a y'a di Abdoulaye Diop ma i k'a dɔn k'a fɔ ni a taara Macky Sall min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Macky Sall a sama k'a fɔ ko a taara ka taa o fana di min bɛ tali kɛ Macky Sall ma a ɲɛna baara ɲɛna a ɲɛna dɛ Macky Sall sama o sumana ka d'o ma a banna i ka dɔn k'a fɔ kunnafonidila olu ka fɔ la n'o ye i ka dɔn k'a fɔ Tuguna A ye k'i ka dɔn k'a fɔ nin lajɛrɛ min ni a kɛlen filɛ Dakarikaw fɛ lajɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ a kɛra i ka dɔn k'a fɔ octobre kalo tile 24 ka taa bila a tile 25 la n y'a dɔn k'a fɔ tile 2 Baɲango baara in a kɛra o hukumu kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ lajɛrɛ bɛ tali kɛ fɛn min kan o de i ka dɔn k'a fɔ kelenya bɛn ani kelenya bɛ se ka sabati i ka dɔn k'a fɔ farafinna a gun kan cogo min na sabula i ka dɔn k'a fɔ farafinna n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ waati min na komi bi tɔɔrɔ min ni mandɔrɔ min bɛ farafinnakaw la a b'an kan dɛ dɔwɛrɛ o ye i ka dɔn k'a fɔ stabilité n'o ye i ka dɔn k'a fɔ kelenya bɛn ani basigi a bɛ se ka sabati anw ka jamana in kɔnɔ a banna n'i ye farafinna jamanaw caman da k'a lajɛ ko bɛɛ lajɛlen hamina ti dɔwɛrɛ dɛ o ye i ka dɔn k'a fɔ kelenya a bɛ se ka sabati i ka jamana kɔnɔ cogo min na min ni an bɛ a wele ko souveraineté n'o bɔra i ka dɔn k'a fɔ stabilité minnu ye i ka dɔn k'a fɔ farafinna jamanaw anw jɔrɔna kow ye ko minnu bɛ i ka dɔn k'a fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na marabaajuguw b'a lajɛ hali bi i n'a fɔ an bɛ waati min na komi bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ɲɛɛlɛ nana n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko maaw y'u ka indépendance ta hali bi marabaajugu dɔw bɛ yen olu b'a fɛ ka marabaajuguya ta ka anw ka jamanaw ka sɛgɛrɛ ma i k'a dɔn k'a fɔ nin forum min ni a kɛlen filɛ nin ye a dabɔ kun bɛ min kama o de ye k'a fɔ bɛɛ ni o ye bɛn ye ani k'a dɔn k'a fɔ lakana a bɛ se ka sabati anw ka jamana a kɔnɔna na cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ farafinna bolo u kɔnɔ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Abdoulaye Diop la a taara nin ko in kɛnɛ kan i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Abdoulaye Diop ani k'a dɔn k'a fɔ Macky Sall ye ɲɔgɔn ye caman boloda a ko sɛbɛn Macky Sall min yɛrɛ bɛ ni o ye Union africaine a ɲɛmaa don i k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Diop a ko i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ ale ka nin nani na dɔwɛrɛ tɛ dɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ forum min ni a kɛlen filɛ Dakarikaw fɛ yen forum min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ o ye bɛn ani kelenya o bɛ se ka sabati cogo min na farafinna ale bunakun kan i k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Diop a ko i k'a dɔn k'a fɔ forum min tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ nakun filanan kun ye i k'a dɔn k'a fɔ jamanakuntigi ni o ye Assimi Goïta ye a ye i k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛn bataki dɔ sɛbɛn i k'a dɔn k'a fɔ ale natɔ a kana ni o bataki ye i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ ta ka di i k'a dɔn k'a fɔ Macky Sall ma i k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Diop a ko kunnafonidilaw ma k'a fɔ n'i ye bataki in ta k'a lajɛ a kɔrɔfɔba bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye k'a dɔn kabini gɛlɛya in ni a ye anw ka jamana in sɔrɔ Sénégal i k'a dɔn k'a fɔ u ye wulikajɔ caman kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Macky Sall a ye wulikajɔ caman kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mali a bɛ se ka kelenya sɔrɔ cogo min na Mali i k'a dɔn k'a fɔ anw bɛ gɛlɛya min kɔnɔ Macky Sall k'a dɔn k'a fɔ a ye a kɛ a haminako ye sanga ani waati k'a dɔn k'a fɔ Macky Sall a ye wulikajɔ caman ta ka anw ka jamana k'a sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛyaba min ni o bɛ Mali ani France cɛ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ Macky Sall a ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jan gɛlɛya bɛ se ka nɔgɔya anw ni Francekaw cɛ cogo min na Macky Sall k'a dɔn k'a fɔ a ko min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Mali ani Sénégal la badenya bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ sinjiya o bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ ma i k'a dɔn k'a fɔ anw de ye danjɛlamaw ye danjɛ de bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ a ka kan sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na Mali ani Sénégal an ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni gɛlɛya a bɛ jamana kelen kelen fɛn o fɛn kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kan k'a dɔn k'a fɔ o y'i ka gɛlɛya ye i ka dɔn k'a fɔ n'i y'a ye ale bɛ wulikajɔ kɛ
ka Mali k'a dɛmɛ o ye k'a fɔ Mali ye ale sigiɲɔgɔn jamana ye o ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Badenya ani Siniya la olu de bɛ Mali ani Sénégal cɛ a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ Sénégalika a caman bɛ Bamakɔ yan wa i k'a dɔn k'a fɔ Sénégalika caman bɛ Mali la Maliden caman yɛrɛ fana sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan caman sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Sénégal ma sabula i k'a dɔn k'a fɔ a ka kan ale ka wuli ka jɔ kɛ Mali ye koyi Macky Sall a ye kɔrɔfɔ caman fɔ a ko i k'a dɔn k'a fɔ nin lajɛlen a bɛ tali kɛ fɛn min kan i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ ni o ye kelenya ye bɛɛ ani kelenya a bɛ se ka sabati farafinna jamana kɔnɔ cogo min na wa i k'a dɔn k'a fɔ farafinna kan ka san ka i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jadimaw olu kɛlɛ la dɔw nataw la i k'a dɔn k'a fɔ farafinna yɛrɛ ka se ka a yɛrɛ ta farafinna yɛrɛ ka se k'a ka kɛlɛw kɛ a yɛrɛ ma farafinna ka se k'a yɛrɛ ka baloko k'u sabati n'a ma kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ maa wɛrɛ u ka dɛmɛ o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni maa ninnu u ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ Macky Sall ani k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Diop u ye ɲɔgɔn ye u ye kɔrɔfɔ min fɔ k'a gɛlɛya o de ye k'a dɔn k'a fɔ Organisation mondiale de la mise en valeur du fleuve Sénégal n'o ye OMVS ye n y'a dɔn k'a fɔ o ye tɔn ye anw ni ɲɔgɔn cɛ min ni k'a dɔn k'a fɔ Mali ani Sénégali anw jɛ bɛ o tɔn la o kuma k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ kuranko ani k'a dɔn k'a fɔ fɛn caman na u bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o sira kan sabula k'a dɔn k'a fɔ u ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ hali bi k'a dɔn k'a fɔ badenya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ OMVS o cadre kɔnɔna na a ka ja k'a dɔn k'a fɔ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sabula k'a dɔn k'a fɔ u bɛ kɛ sababu ye min bɛ wele ko coopération k'o sabati développement économique n'o ye k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔ ani dun ka fa u bɛ se ka sabati cogo min na sabula k'a dɔn k'a fɔ jiko ani yeliko olu bɛɛ lajɛlen sabati mɛ k'a dɔn k'a fɔ nin jɛkulu in na min ni a bɛ wele ko OMVS k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ caman minnu ni olu tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ message min ni o kun bɛ k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Diop bolo walasa a k'a lase Macky Sall ma jamanakuntigi Assimi Goïta o cogo la a kɔrɔfɔ belebele fila o de tun ye nin ko Basiri filɛ an ye min bɔ k'a dɔn k'a fɔ nouvelle horizon kɔnɔ Toguna A Traoré ale ka sɛbɛn Toguna A Traoré Abu an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ dugutigi kɔrɔ a tɛ dugu ɲɛlen fɛ indépendant an b'a sama kura ye ka gɛrɛ na Musa Sayon Kamara Musa Kumara a ko min ye transition fanga an ka na a kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko jɛgɛrɛjɛkulu min bɛ ni a jɛgɛrɛjɛkulu na a farala bi n'an k'a ma ko M5RP Abu Safinɛ Jara M5RP nin yiriba in ko a bɔra ka bin koyi siga t'a la ko a sɛbɛkɔrɔ farala mun ye jɛgɛrɛjɛkulu min bɛ n'olu farala ɲɔgɔn kan k'a jira k'a fɔ ko olu ta tɔgɔ ko M5RP Mali kura M5RP Mali kura an bɛ don min na ko bi u ka ɲɛmaaba o ye Kɔniba Sidibe ye Kɔniba Sidibe Abu Safinɛ Jara ko kunun k'u ye kunnafonidilaw kɔni k'u wele kunnafonidilaw welelen Musa Sayon Kamara a y'a jira k'a fɔ ko kɛnɛ in kan i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye M5RP Mali kura Abu Safinɛ Jara u y'u da don baabu caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye lakana an ka jamana o kɔnɔna la ka taa fila mun ye yuruguyurugu ani ɲangilibaliya o mun bɛ an ka jamana kɔnɔ fo ka taa fara dabalofɛnw o sɔngɔ o yɛlɛli kan ani mun ye kɔrɔbɔrɔkaw ka sɔrɔsi 46 mun b'an bolo nin waati na n'an k'a ma ko Ivoire mercenaires Abu Safinɛ Jara u y'u da don nin bɛɛ lajɛlen na a ka ja ka taa bila fo plainte mun bɛ n'an y'a don Faransi juguya la ani mun ye an bɛ don min na ko bi kibaruya mun bɛ n'o bɛ engrais ko o kofɔ i bɛna ye k'a fɔ ko kunu M5RP Mali kura a cɛdenw Abu Safinɛ Jara u ye nin caman k'u hakilinata k'o sɛlɛ mun ye jamana kɔnɔdenw ye Patrick b'a ka fɔ la mun ye Musa Sayon Kamara a ko comité stratégique mun n'o sigilen bɛ sen kan bɛ don min na ko bi M5RP Mali kura ale tɔgɔ la n'o ɲɛmaaba bɛ Kɔniba Sidibe n'o o b'o kofɔ a ko an ka segin an kɔ dɔɔni a ko i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye octobre kalo tile 10 tɛmɛnen mun ye nin jɛgɛrɛjɛkulu ye n'a bɛ M5RP Mali kura a b'o kofɔ u n'an ka premier ministre par intérim n'o bɛ colonel Abdoulaye Mayiga Abu siga t'a la u n'o sigira u baro la fɛn caman ko o tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ kɔrɔfɔ caman k'u y'o sɛbɛkɔrɔsiyɛla u ni ɲɔgɔn cɛ Patrick b'a ka fɔ la a ko mun ye Kɔniba Sidibe ka fɔ la a y'a k'a fɔ ko mun ye M5RP Mali kura olu bɛna fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ jɛgɛrɛjɛkulu in Abu Safinɛ Jara a bɛ se ka kɛ jɛgɛrɛjɛkulu ye fanga bɛ fɛn mun na politiki yɛrɛ sira fɛ fanga bɛ se ka don jɛgɛrɛjɛkulu mun na wa Abu Safinɛ Jara k'u bɛna dɛmɛ wa u t'u bali k'a fɔ k'u t'u hakilinata k'o sɛlɛ dɛ wa hakilinataw fana k'u bɛna o di jamana a bɛ se ka jɔ cogo min na Abu Safinɛ Jara min ye M5RP maaw u y'a jira k'a fɔ ko M5RP Mali kura u y'a jira k'a fɔ ko maa de bɛ nin waati in na ko e de bɛ hakilinata tɛ dɔwɛrɛ ye jamana tun bɛ ka maracogo jugu min kɔnɔ la jamana bɛ se ka bɔ o kɔnɔ la cogo min na ni hakilinata y'o ye Abu Safinɛ Jara ko olu ni bɛ se ka jɛ ka baara k'o kɛ mun ye lakana bunakun o kɛnɛ kan M5RP maaw y'a jira k'a fɔ ko an ka Abu Safinɛ Jara k'an bɛ don min na ko bi siga t'a la mun ye lakana Abu Safinɛ Jara ko gɛlɛyalen don dɔɔni gɛlɛya dɔɔni kɔni bɛ mun ye lakana bunakun o kɛnɛ o kan o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen u y'a jira k'a fɔ ko mun ye adamadenw ka dabolofɛn Abu Safinɛ Jara k'o fana kɛlen bɛ gɛlɛya belebele k'o sababu kɛ mun ye lakanabaliya k'o bɛ dugu caman o la o n'a
ta bɛɛ mun ye M5RP Mali kura u y'a yira k'a fɔ k'u kɔni b'u ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin mun ye Mali armée o ma n'o bɛ an ka les femmes o kofɔ Abu Safinɛ Jara an bɛ don min na komi bi M5RP Mali kura n'a ɲɛmaaba ye kɔni Ba Sidi Beye u y'a yira k'a fɔ ko mun ye maracogo jugu mun n'o tun bɛ an ka jamana kɔnɔ waati tɛmɛnenw na ka tɛmɛ fo ka taa fara mun ye yuruguyurugu mun ye ɲangilibaliya Abu Safinɛ Jara ko olu ma ɲɛtaaba yelen o ko la koyi a bɛ n'a fɔ ko o ko kɔni ko o ma kɛ olu hakilinata ye o ko bɛ taabolo min na n'a fɔ ko bi Abu Safinɛ Jara u y'a yira k'a fɔ ko o ko olu ka laɲini tun ye fɛn min ye Abu sika t'a la ko laɲini ko a ma kɛ sɔrɔ fɛn ye mun ye M5RP Mali kura u y'a yira k'a fɔ ko mun ye ni hakili b'a la mun ye juillet kalo tile 10 11 12 c'est en 2020 Abu Safinɛ Jara ko maa dɔw de bɛ ko ɲangili taara k'u sɛgɛrɛ an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya taara k'u sɛgɛrɛ an ka jamana kɔnɔ nka ko o kiiri ko bɛ cogo min na ko maa ta a tugu dɔn M5RP u y'u da don o la Abu Safinɛ Jara o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ min ye M5RP Mali kura n'a ɲɛmaaba ye Koniba Sidi Beye u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ wele bila mun ye jamana marabagaw ma u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ɲinɛ engrais ko in a kɛra cogo min na a ma dogo maa si la engrais ko in ko a kun taara ka kalifa maa minnu ma Abu Safinɛ Jara mun ne jalaki min ka kan k'o ka taa k'o sɛgɛrɛ joona joona n'o tɛ ko engrais ko in Abu Safinɛ Jara ko a bɛ kɛ gɛlɛya ye an ka kɔɔri an kun jigi dalen b'a kan k'a fɔ k'an bɛ kɔɔri min sɔrɔ san wɛrɛ Abu Safinɛ Jara k'o sɔrɔli bɛna kɛ baara ye wa an jigi kun b'a kan k'a fɔ ko dabalo fɛnw k'an kun bɛ o mun sɔrɔ san wɛrɛ k'o fana sɔrɔli ko o bɛna kɛ baara ye ko ni dun ye ko in jateminɛ k'a lajɛ Abu sika t'a la ko mun ye maa dɔw de m'u jɔ jɔyɔrɔ la k'o de kɛra sababu ye ka na ni nin gɛlɛya in ka a ka anw sɔrɔ ta k'o de kun kɔnɔ la ko wele bɛ bila jamana marabagaw ma u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kan k'o maaw k'u wele Abu Safinɛ Jara M5RP Mali kura n'a ɲɛmaaba ye mun ye Koniba Sidi Beye hali bi a kumara dɛ a ko siga t'a la ko dabalo fɛnw k'u sɔngɔ kɔni k'u yɛlɛlen don nka o b'a ɲini jamana marabagaw fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ malidenw bɛ se ka lafiya cogo min na dabalo fɛnw olu sɔrɔ cogo o la mun ye Musa Sayon Kamara a bɔ indépendant o kɔnɔ la Abu Safinɛ Jara a y'a yira k'a fɔ ko M5RP Mali kura ko n'u ka ɲɛnajɛ conférence de presse in kɛnɛ kan i bɛna ye k'a fɔ k'u y'u da don baabu dɔ fana la baabu mun n'a bɛ tali kɛ mun ye Côte d'Ivoire ka mercenaires 46 in o minnu bɛ anw fɛ yan a ka ja fo ka taa bila plainte mun bɛ n'an y'a don France juguya la an bɛ don min na ko bi M5RP kɔni ko ayi Mali kura u y'u da don o bɛɛ lajɛlen o la M5RP Mali kura Abu Safinɛ Jara u y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya mun n'o bɛ anw ni Côte d'Ivoire jamana ani ɲɔgɔn cɛla la bilen ko an ni ɲɔgɔn cɛ bi ko siga t'a la ko gɛlɛya in kɔni Abu Safinɛ Jara ko a ye waatinin kɛ ko gɛlɛya mun n'a filɛ ni Côte d'Ivoire Jara k'a tɛ Côte d'Ivoire arranger bi wa a tɛ Mali fana arranger a gɛlɛya Côte d'Ivoire tɛ nafa sɔrɔ a la wa mun ye Mali fana ko o tɛ nafa kelen ko o sɔrɔ a la mun ye M5RP o de kun kɔnɔ la k'olu ka laɲini kɔni ye fɛn min ye ni sɔrɔsi 46 in Abu Safinɛ Jara k'u bɛ se ka bila cogo min na k'o y'olu ka laɲini kɔni u ye M5RP Mali kura hali bi u kumara dɛ n'u ka ɲɛmaaba ye mun ye Koniba Sidi Beye u ka kunun kɔrɔfɔ kɔnɔ la u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni comité stratégique n'o bɛ M5RP Mali kura n'o b'o kofɔ u k'u b'a ɲini mun ye diɲɛ maa fɛ bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan anw ye plainte mun don France juguya la mun ye France a bɛ se ka wele k'a sigi a tile 40 tɛmɛ kan cogo min na k'o y'olu ka laɲini kɔni ye mun ye Madame Si Kajatu So ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun ye constitution kura mun o bɛ ka sigi sen kan n'an k'a ma ko avant projet k'a b'a ɲini M5RP Mali kura tɔnden bɛɛ lajɛlen fɛ maa maa de bɛ comité stratégique kɔnɔ i ka taa constitution kura in k'a jateminɛ k'a fɛsɛ i hakilinata ye mun ye Abu Safinɛ Jara n'u hakilinata ye fɛn mun y'o kan ko don na nataw la k'u bɛn'o fɛnɛ k'o cɛlɛ kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ Musa Sayon Kamara Abu i bonya o b'a la a bɛna taa i k'a dɔn k'a fɔ jɛ o jɛ ni a sigicogo ma ɲa walima i k'a dɔn k'a fɔ ni a sigimɛ intérêt kan a dɔw la i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ ci k'a da a kolonji min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nouvelle horizon na n bɛ segin ka don a kɔnɔ n ye i k'a dɔn k'a fɔ Mamani Ture a ka sɛbɛnni i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ jadi wale kɛbaaw la a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ Bamanji wale o kɛbaaw olu kɔni k'i k'a dɔn k'a fɔ dugu min bɛ yen ni o cogoya ko Bojo i k'a dɔn k'a fɔ Bojo Ntɛnɛn i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ foro caman de bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ ɲɔforo caman bɛ yen jadi wale maaw u kɛmɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ tasuma ka o don o foro dɔw la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin dugu in ni a cogoya ko Bojo i k'a dɔn k'a fɔ Ntɛnɛn i k'a dɔn k'a fɔ nin kɛra fɛn ye min ni a sɛbɛ gɛlɛya la i k'a dɔn k'a fɔ kabini i k'a dɔn k'a fɔ ɲɔnɔ mara tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ Sango min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ foro caman de bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ malo foro caman bɛ yen waati min i k'a dɔn k'a fɔ malo u sera jadi wale maaw k'a dɔn k'a fɔ olu kɛra ka tasuma ka a don forow la sabula i k'a dɔn k'a fɔ ɲinan i k'a dɔn k'a fɔ maaw caman kun ye foro caman sɛnɛ
i ka dɔn k'a fɔ maa caman jigi tun bɛ a kan k'a fɔ ko sanji a bɛna sɔrɔ kosɛbɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ sanji a sɔrɔla a balo kɔni i ka dɔn k'a fɔ ko a sɛbɛ ɲankuma i ka dɔn k'a fɔ ni dugu kofɔtaw caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu min ni o tɔgɔ ko bojo i ka dɔn k'a fɔ bojo ale bɛ baɲangara o mara kɔnɔna na min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ nin dugu in na jadiwale maa dɔw bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ u taalen filɛ tasuma don fɛn min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ waati min na forow u kɔni sen bɛ i ka dɔn k'a fɔ ko u kɛn bɛ ka tasuma don forow la koyi kuma i ka dɔn k'a fɔ jadiwale maa minnu ni u y'a kɛ hali ni i y'a sɔrɔ k'a fɔ ko a maaw ma dɔn fɔlɔ nka a b'i n'a fɔ maa minnu ni olu bɛ wele ko jesinu maaw a b'i n'a fɔ ko a kan ka kɛ olu ye sabula i ka dɔn k'a fɔ saga ani waati bɛɛ lajɛlen na nin waleya cɛjugu olu maajugu don olu ka baara de nin ye digɛna sɔngɔrɔ kini awɔ u ka baara don ayiwa parce que i b'a ka fɔla i ka dɔn k'a fɔ kunnafoni jugu a bɔra ka bin sabula i ka dɔn k'a fɔ dugu min ni o cogoya ko bojo a i ka dɔn k'a fɔ a dugudenw i ka dɔn k'a fɔ u tɔɔrɔlen bɛ dugudenw i ka dɔn k'a fɔ hami bɛ u kan bi i ka dɔn k'a fɔ u masiba y'u sɔrɔ sabula i ka dɔn k'a fɔ forow ɲaninba nin waati na min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ labɛn la min ni a bɛ wele ko récolte n'o ye i ka dɔn k'a fɔ forolabulaw ye o baaraw dɔɔni dɔɔni i ka dɔn k'a fɔ olu bɛna daminɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲinan sanjiko kalama wa i ka dɔn k'a fɔ ko sanji kɔni ko a nana fan caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ jamana a fa bɛɛ lajɛlen fɛ camancɛ bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ sɛnɛkɛlaw kɔni jigi tun bɛ a ka ɲina f'i ka dɔn k'a fɔ ko ɲɔw u sɛbɛ ɲaamɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ la montée en puissance de l'armée o kɛra waati min ni a ma dogo maaw la samiyɛ donna fɛ i ka dɔn k'a fɔ armée wuli ka jɔ k'a sɛbɛ sabati walasa i ka dɔn k'a fɔ bamaji walew u bɛ se ka gɛn ka bɔ anw ka jamana a kan cogo min na min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ o kɛra sababu ye maa caman de bɛ yen minnu ni olu sera ka foro k'a sɛbɛ sɛnɛ min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ foro kɔni sɛbɛ sɛnɛna wa i ka dɔn k'a fɔ récoltes kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko jigilasigi tun bɛ yen sabula i ka dɔn k'a fɔ forow u ɲanen bɛ ka se degré min ma i ka dɔn k'a fɔ ko nka a bɛ ɲini ka kɛ jigi wɔɔrɔ ye sabula i ka dɔn k'a fɔ bamaji wale maaw u taalen filɛ nin ye min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ ntɛnɛndon i ka dɔn k'a fɔ nin foro belebeleba minnu ni o filɛ nin yɔrɔw la sabula i ka dɔn k'a fɔ a ɲɔw sɛbɛ ɲaamɛ kosɛbɛ samedi don i ka dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ octobre kalo tile 23 la a i ka dɔn k'a fɔ ko gwɛlɛya ye nin dugu ninnu sɔrɔ wa i ka dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ u ka foro la tasuma a wulilen filɛ a la bamaji wale kɛbaaw fɛ i b'a ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ a b'i n'a fɔ nin waleya in maa minnu gɛn bɛ k'a kɛ katiba de masina n'olu bɛ jɛkulu la jɛkulu min ni u bɛ wele ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans n'an fɔ damusɔn kuma la ko jesimu a b'i n'a fɔ olu maaw don siriba ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ samiyɛ a waati la samiyɛ don waati min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin bamaji jɛkulu maaw olu kɔni tun y'a ɲini i k'a dɔn k'a fɔ dugu caman fɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ u b'a fɛ ka accord local k'olu signé n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ tɛgɛ dɔ bila ka kɛ bɛnkan sɛbɛnna olu ni i k'a dɔn k'a fɔ dugudenw cɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ ko o na kɛ sababu ye min n'a to k'a fɔ u to u k'u ka sɛnɛw kɛ u ka wulikajɔw n'u ka taagasegiw caman ko u ka olu kɛ wa min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ armée minnu bɛ u bolo ni o ye marimafɛnw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya marifa minnu mana ye dugudenw bolo accord local u ka signé i n'a fɔ donsow ka accord local k'o signé i k'a dɔn k'a fɔ marifaw u ka olu bila i k'a dɔn k'a fɔ u ka fɛn bɛɛ lajɛlen to olu tɔw la min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ duguden caman de bɛ yen minnu ni u ma sɔn i k'a dɔn k'a fɔ nin accord local in tɛgɛnɔbila ma i k'a dɔn k'a fɔ olu banna a ma kɛra sababu ye i ka dɔn k'a fɔ u ye attaque walew ta ka dugu caman sɛgɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ u y'u to o la min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ foro caman de bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ko olu ye olu détruit u ye olu tiɲɛ koyi min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ jadi wale maaw u ye nin waleya cɛjugu minnu kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ maa minnu y'a kɛ a caman na i ka dɔn k'a fɔ katiba de masina olu maaw de ka baara don sabula i ka dɔn k'a fɔ san jan tɛmɛnenw na foro caman bɛ yen u ye u jɛni maa minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ n'u kariyara fɛn min bɛ talikɛ jigiɲɛw ya ka tasuma bila u la min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ bagan dumuni na ka tasuma bila olu la a ka jan i ka dɔn k'a fɔ baganw yɛrɛ ka tasuma bila u bɛɛ lajɛlen na maa minnu y'olu kɛ i ka dɔn k'a fɔ ko ka tasuma don foro la hali ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ a ma dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen k'a fɔ nin maa ninnu don i ka dɔn k'a fɔ ninnu ka baara ye nin ɲɔgɔnkow ye sabula u ye fɛnkɛ min ka jugu ni ka tasuma don foro la ye min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ bamaji wale maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ nin baara in kɛ ɲɔnɔ mara kɔnɔ san jan tɛmɛnenw na u ye nin ɲɔgɔnko caman kɛ wa olu bɛɛ lajɛlen tun ye katiba de masina mɔgɔw ye koyi e ko nin min ni a kɛlen filɛ nin ye bɛɛ lajɛlen min sigi a kan k'a fɔ ni a kɛlen filɛ bojo i ka dɔn k'a fɔ katiba de masina maaw olu don sa i ka dɔn k'a fɔ ko a bɛ sɔn ka kɛ olu ye o sababu la i ka dɔn k'a fɔ forokɔnɔmaw nin kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ maa minnu ni olu bɛ nin sigidaw la u b'a ɲini an ka autorités fɛ i ka dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ u fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sabula i ka dɔn k'a fɔ foro tɔw bɛ yen minnu ni tasuma ma don u la fɔlɔ o tuma autorité ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ haka jan armée bɛ se ka taa i ka dɔn k'a fɔ ka forow k'u lakana cogo min na walasa i ka dɔn k'a fɔ foro tɔ minnu bɛ yen ni tasuma ma don u la fɔlɔ i ka dɔn k'a fɔ jadi wale maaw u kana se ka tasuma don olu la parce filɛ an ye min fɔ i ka dɔn k'a fɔ nouvelle horizon kɔnɔ Mamadu Ture ale ka sɛbɛn don nouvelle horizon Mamadu Ture abu an b'ale fo soit de Bamako ne b'ale sama ka gɛrɛ n na sɛbɛnnikɛla tɔgɔ Umaru Angoyiba dɔgɔnɔkɛ a kumara Abu Safina Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye armée a wulila kura ye dɛ
armée maliani Abu Safna jara ko sigata la mu ye keleke minanw tara kuraye anya kunda dugu mumbe nanga mako kona Abu Safna jara kibina ka foko kona na alamini na kerefe dugu ma do be ma dugu do luka barate dore munye lemuru bani no be mugu paranta okofo ka barade o duniye dugu jugoro na dumanya ka foko o duna dugu jugoro Abu Safna jara na ma dugula do soro wa be lakana bo soro Abu sigata la mamundo onintura akula ko o de kacha o kum kono la kibina ka foko munya mali arme maliani Abu Safna jara kabi munye mugu paranta munno o kera sababu ye wati temanena kana ni gelaye munye bajangara siraina orani bebe na ka foko arme wuli ka doni tesiru kuke mamunu ka bara benenu ni kewole maka mugu paranta ni ka do gudgoro Abu Safna jara ko tega ko abeta kada abela jeli oka o kum kono la ibe na ka foko munye Umar Angoiba ayira ka foko me domina kombi e ko munye de tega wole keba nunu ye Abu Safna jara fere la ba munno bugo sige senga ni wati na o to dore le fembe namba fa mako le murubani Abu Safna jara ubuto do dugu goro mobli na yelaka mam nimito alla mato ake don Abu Safna jara ku ka bara de benendo o bara nunu mani wati la bain konu o konala o do kum konala munya armée ayira ka foko munya sira munno badam na sebare katabla bajangara Abu Safna jara ubina ni bela jilen furan ka je o do kum konala ibina ka foko munya tenen temene ki bodo kono sorla ko munya armée awulla ki do jora la koy Abu Safna jara munya jatiga wale ke ba nunu terodusu sigata la a chama kume kona o kerefe dugu ira la ni kona ira jatimna kalaje kona ale ne sebare ira che ko ati teme kilometre dama do o koni o ka yoro ira ka fo ko munye mamu ntara mugu pranta do dugu goro ni aklibal octobre ko leta ani saba temene na kara sababu ye mata ani nani ko ni ngena ko o karaba na ma bidru ani saba Abu Safna jira ko olu banana o masro do rafa munye kari do ko nana ile munye mugu pranta inga o de kara sababu ye de ngana ne gelaye ko ni ye mau kam ko bara yire ko ni kara sira la siram na badam ne sebare Abu Safna jira katabla munye bajangara o mara o konala rengal la dugu mumbe nanga mako gunda ga Abu Safna jira ko ni ke wale jugun ko jati wale mawya akay Abu Safna jira mamunu yo o bara ni ko o buluda o danganya jugu atani nganya si jugula do ma arme ko ni wuli ka jode bla te ka be sikada olu maw kan tugumna o kum kono la kibina ka foko ali wati temunu ka don ka foko muya anga arme ko abiga wuli ka jone chesiru ko ke ni sira ko fole mun flane na badam ne sebare katabla munye fo bajangara la jati wale ke ba munum be nu ka bara benno mugu prenda taw ma dugu goro mamunu nga bara do Abu Safna jira tege be sega takada u kan tugumna o kum kono la kibina ka foko alme ay wuli ka jodo ko nuko oke do akun temane ni akli bala ne ganya duru wati no be fayi o ko fo alme wuli ka jonen cesidi ke u muka munye patru ko yo buluda Abu Safna jara dugu mumbe nanka mako kona kereng la pom mumbe ne ko mako sama pon Abu Safna jara alebe kona o kona la an arme kra soro munye jati ko wala keba nunye o keleme ka muku pranta do pon goro Abu Safna jara na awulila mata su ake do me arme yo wuli ka jonen cesidi ko oke bati wala ke banu ngun keleme ka to o mugu prenta mundo dugu jugoro anyo sebe ko joshi ko bo dugu jugoro la Abu Safna jara albi mu arme u kasoro ka wuli ka joni chesiri ko bla singa ko bena feran da bali bela jere ngani sira ko foley ko be ni na wati ni bo gela ko ko abe maw ko ku dala o kum ko la ko ali civil temane no kara samedi temane ki be na ka fo ko mu arme ku ye wuli ka jokku ke mu ye terroriste kele Abu Safna jara ale fena ku ko no kerefe dugu do la tiga tala ko tiga tara kada aleka dugu mu be nanga mako kerana ale ko na kerefe dugu doy tega tara kada ale kan Abu Safna jara ko anga arme ko ube wuli ka jola ube chasiri ko ko oke ko sabu kam domna ko bina manya ka fo ko jatiga wala ke ba nunu Abu Safna jara bara wora fo tula me domna ko bi mugu prenta ko odo dugu jugoro nu ya mugu prenta do dugu jugoro ni arme no mana yelaka Abu Safna jara munye population civil ko lubna yela aka na dunya ni yelaka Abu Safna jara ko asaya ko adago shi ko bonko sebe akoni ya araporu jatemna kalaje kerenga na munye minishima oga rapport laba ula rapport laba muno bora utikalo klibi saba ani kele o yaira ka fo ko munye ataki mun ne mam ataki muno okera mugu pranta ina Abu Safna jara ko abeti jo ataki kema fla ani binani ani durula o kera san 2021 ebe na ka fo ko munye san 2022 ibe na ka fo ko abara muno okera ko abeti jo munye keme ani bisaba ani nanina o bayira ka fo ko tikata la ku usaba ko fegera munye amidom na kombi Abu Safna jara ko wuli ka jo ka jona
ko sabu kɛ mun ye armée kɔni kɛlen bɛ ka cɛsiri k'o kɛ maa minnu bɛ ka mugu pɛrɛnta k'a don dugu jukɔrɔ Bajangara sira in na ka taa bila Sevare Abu Safinɛ Jara a ka jan fo ka taa bila Gawo kɔnɔna la tɛgɛ ko a bɛ ta ka d'u kan don na nataw la nafolo filɛ nin an y'a sama ka bɔ min ye sɔrɔden Bamako ale kɔnɔna la Umaru Angoyi Ba dɔgɔnɔkɛ ale sɛbɛnnikɛla ye Abu Ibunya o b'a la tabarikala an ta sugu kɔnɔ taa sɛgɛnna bɔ mun ye Badrissa Keita an bɛ foli ta ni k'a lasɛgɛrɛ kɛmɛ wasulu k'a fɔ a ɲɛna ko a Keita mun ye Abu Safinɛ Jara an bɛ segin kura ye ka na kumaso kɔnɔna la yan radio ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Morida la ni sɔn tɔgɔ k'i sɔn jamu i bɛ wele kɛ 76 33 43 03 kunnafoni bala an b'o kɔnɔ la Abu i b'i bolo i b'a gosi ka don an ka taa dɔn n'ala sɔnna bɛɛ tɛ k'a dɔn k'a fɔ ne bɛ bon ni sɛbɛn sɛbɛn min ni o cogoya ko le matin i k'a dɔn k'a fɔ nin ye Kader Towe ale ka sɛbɛn don Towe ko di i k'a dɔn k'a fɔ hali bi min bɛ tali kɛ militarisation de la police et de la protection civile alamisa tɛmɛnen i k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛnna octobre kalo tile 20 ma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ conseil national de la transition i k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ wele ko CNT i k'a dɔn k'a fɔ ko a kuma a sera yen min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ waati min na kɔrɔfɔ in a sera yen ni na i k'a dɔn k'a fɔ CNT mɔgɔw fɛ ni bɛn bɛ kɛ ni ko in ye walima ni ko in ni bɛn ti kɛ ni a ye u bɛɛ lajɛlen u ka se ka dɔn sabula i k'a dɔn k'a fɔ ni jamanakuntigi ni ale ye loi ta walasa i k'a dɔn k'a fɔ loi in a baaraw ka se ka sabati i k'a dɔn k'a fɔ a ka passe députéw ka bolo kan walima i k'a dɔn k'a fɔ CNT ni o ye wasabulon ye i k'a dɔn k'a fɔ ko baara in a kɛra alamisa don octobre kalo tile 20 tɛmɛnen na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa 100 ani maa 11 ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'u bolo wuli k'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ jamanakuntigi a kɛlen filɛ ka loi min da nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ bɛn bi wa a bɛ bɛn o jɛnna n'a ye o ko banna sa o ko banna polisiw ka sandikaw yɛrɛ ko ko ni jamana marabagaw y'a bila niveau min na k'olu b'u kɔ o ko ten awɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ fonctionnaire de la police nationale et de la protection civile n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ sapeur pompier a ka jan dɔw bɛ u wele ten i k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛna bila statut kura kɔnɔ statut min ni a bɛ wele désormais i k'a dɔn k'a fɔ statut général des militaires i k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛna bɔ i k'a dɔn k'a fɔ o hukumu dɔ in kɔnɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ démilitarisation hukumu kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ militaire yɛrɛ hukumu o bɛna bila o hukumu kɔnɔ wa makanba minnu n'i k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ ta ka militaire k'olu sɛgɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko nin kɔɔri kofɔlen fila in bɛɛ lajɛlen bɛna ta ka bila o makanba kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ walasa a dabɔra min kama bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ kabini waati min na i k'a dɔn k'a fɔ jamana a bila mɛ i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya o ye kɛlɛ o mankan ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya a bɛ anw ka jamana kɔnɔ kabini san 10 ani kɔ waati o kuma i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko maaw bɛ yen minnu ni olu fana kɛn bɛ ka formation militaire kɛ a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ ha ka jan dɔ bɛ se ka fara cɛdenw kan cogo min na walasa i k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔsilakaw olu ma yɔrɔ min larawe i k'a dɔn k'a fɔ maaw ka sɔrɔ minnu ni olu bɛna janto kɛ o yɔrɔw la i k'a dɔn k'a fɔ ko nin hakilina in waati min na i k'a dɔn k'a fɔ assise nationale pour la refondation o baaraw daminɛna i k'a dɔn k'a fɔ décembre kalo tɛmɛnen na i k'a dɔn k'a fɔ ko hakilina in ko a bɔra ka bɛ o waatiw la i k'a dɔn k'a fɔ commission min ni o ye commission nationale sécurité i k'a dɔn k'a fɔ et de protection civile ni a bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ CNT jɔ a la olu fana i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye rapport kɛ rapport in kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye hakilina u ye a soutenir rapport in kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ hakilina in i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye a don bɛrɛ la koyi sabula i k'a dɔn k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen u ye nin hakilina kelen fɔ sabula i k'a dɔn k'a fɔ a yɛrɛ k'a fɔ jamana a bɛ gɛlɛya kɔnɔ sanga ani waati i k'a dɔn k'a fɔ ni armée ye baara kɛ armée ka baara kana kɛ sankɔrɔ wɔsi ye a ka kan i k'a dɔn k'a fɔ maaw ka sɔrɔ minnu ni olu bɛna lakana sabati a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ armée a kɛlenkɔrɔ kɔfɛ k'a ka baaraw kɛ assise nationale i k'a dɔn k'a fɔ sigikafɔ kuma min ni a kɛra anw ka jamana kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni k'i k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen jɛna ni hakilina ye kuma jamanakuntigi a kɛlen filɛ ka hakilina min da nin ye a k'a dɔn k'a fɔ ko députéw kɔni ko u bɛɛ lajɛlen jɛna ni a ye sabula i k'a dɔn k'a fɔ a don kama député cɛ kelen ma sɔrɔ min ko ale ma jɛ ni a ye wa i k'a dɔn k'a fɔ a kɛnɛ kama député cɛ kelen ma sɔrɔ min ni a tun tɛ a kɛnɛ kan député 110 ani 11 ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sɔnna ko in ma koyi min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ polisiw u yɛrɛ ka syndicat la i k'a dɔn k'a fɔ ninnu tun ye laɲini kɛ waati dɔ la sabula i k'a dɔn k'a fɔ u tun ye lettre dɔ bɔ k'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ jamanakuntigi fɛ lettre in kɔnɔna na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko loi min ni a talen filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ko u ka a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na sabula i k'a dɔn k'a fɔ relecture ko u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ o baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na nka an bɛ waati min na komi bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko loi in kɔni ko a passera CNT ka bolo kan e ko fura bɛ nin ko in na bilen a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ synergie de la police nationale i k'a dɔn k'a fɔ ninnu fana ka hamina ti dɔwɛrɛ koyi min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ olu ka syndicat ko i m'a kɛ o bancogo ye nin cogo in na tan i k'a dɔn k'a fɔ ninnu tun bɛ fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ syndicat tɔndenw olu bɛ se ka ladɔnniya cogo min na a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ ka ɲɛfɔli kɛ u ye cogo min na syndicat ko banna kana nin fɔ sa aramu a pewu
ka baara kɛ nin ye nin cogo in na tan Senegal ko Abu Aramude ni abane ni pew bete koyi ko polisi ko Senegal wɛrɛ ko ni jamana marabagaw y'a bila yɔrɔ min na k'u b'u kɔ u yɛrɛ ko ten loi votelen kɔfɛ ayiwa u yɛrɛ jɛna n'a ye sa o o kuma i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ synergie de la police nationale la i ka dɔn k'a fɔ ninnu kɔni ka dɔn k'a fɔ u f'u ye laɲini bɛɛ lajɛlen kɛ projet in ka dɔn k'a fɔ a bɛ se ka renvoyer cogo min na a ka ja ka se k'a fɔ olu ka se ka boloda don nataw la i ka dɔn k'a fɔ u bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya a kan cogo min na nka i ka dɔn k'a fɔ a b'i n'a fɔ o kɔni o nafama ye u kow la bilen sabula i ka dɔn k'a fɔ loi kɔni a passera assemblée kan ka ban a banna kuma polisiw i ka dɔn k'a fɔ ko u fana tilara ka lettre wɛrɛ bɔ min b'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko jamana a marabaw n'olu ye décision min ta i ka dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya wɛrɛ foyi tɛ olu fa fɛ min bɛ a ye décision in a exécuteli i ka dɔn k'a fɔ ko olu na baara kɛ ni o ye koyi asiri filɛ an ye min bɔ le matin kɔnɔ k'a dɛ towe ale ka sɛbɛn Abu Safinɛ Jara n'i ma tori n'i ma ale bila jikalan na a bɛ k'a ɲɛna ko ji suguya ye kelen ye mun ye fatiri ye ne b'a ta ten cari mun ye n bolo don le matin n bɛ bɔ n'ale sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de ye Ashi Sise a kumana dɛ a ko Umaru Mariku n'o ko fɔra a tɛ baro kolontigi a t'ale ko fɔ wa k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye baro kolontigi ko a tununnen don dɛ mun ye Ashi Sise a y'a jira k'a fɔ ko mun ye baro kolontigi n'o de bɛ Umaru Mariku n'o b'a ko fɔ Umaru Mariku a tununa a bɛ ni kana kalo damadɔ kɔni a bɛ ni ka o bɔ Abu Safinɛ Jara maa tɛ Umaru Mariku baro kolontigi maa si t'a dɔn a bɛ yɔrɔ jumɛn baro kolontigi k'o kumana ko a tɛmɛna frontière fɛ wa a ye jamana ka a bila wa i n'a fɔ Bubu Sise a ka ja fo ka n'a bila cɛman Ibaru Kulubali la telimantigi ani ka taa bila mun ye Karimu Keyita la donbolo k'olu ye jamana in k'a bila cogo min na k'o kumana ko baro fana ko a y'a bila ten wa ɲininkali to min a sigira Ayishi Sise a y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Umaru Mariku baro Abu Safinɛ Jara ko waati tɛmɛnen na nin tun ye cɛ dumanba ye Umaru Mariku baro Abu Safinɛ Jara n'a ko kumana politique maa caman fo o sigilen ja bɛ yɛrɛ Abu Safinɛ Jara Umaru Mariku baro i bɛna ye k'a fɔ k'a daminɛ démocratie la fo ka n'a bila an bɛ don min na comme bi maa mun don a ye guwara k'o sɛbɛkɔrɔ da jamana marabaga o ɲɛ Umaru Mariku baro n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ baro kolontigi Abu Safinɛ Jara Musa Tarawele fanga n'o bɛ bi jeni fanga o ka fɔ o ka dafiri ko ala ni Umaru Mariku baro a ko baro ko a senba bɛ o ko o la Abu Safinɛ Jara nka Umaru Mariku baro siga t'a la ko dankɔrɔba in ko a tunna dɛ maa t'a dɔn baro kolontigi ko a bɛ fan jumɛn baro ka tɔndenw a ka ja fo ka taa fara mun ɲɛ a kanubaw kan Abu Safinɛ Jara maa si de t'a dɔn mun ɲɛ ni belebele ye sa n'a bɛ champion ko fɔ Umaru Mariku baro champion ko a bɛ fan jumɛn o la Abu Safinɛ Jara ko o waati kelen na k'i bɛna ye k'a fɔ ko Umaru Mariku a ka parti mun bɛ n'an k'a ma ko Sadi olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ kalata baara ko olu labɛn k'o sabati kalata baara laban min ka sabati nka mun ye Umaru Mariku baro ko dankɔrɔba in yɛrɛ ko a yelen tɛ o kumana ko baro Abu Safinɛ Jara ko a dogolen bɛ fan jumɛn ɲininkali to min a sigilen baro ko kumana k'a ye jamana in bila de wa ɲininkali to min ko a sigira mun ye Ayishi Sise a kɔni y'a jira k'a fɔ ko kibaruya caman bɛ yen kibaruya min y'a jira k'a fɔ ko mun ye Umaru Mariku baro ko baro kolontigi ko ye ko k'a dogolen tɛ Bamakɔ kɔnɔna o la yan wa ko baro ko a ma bɔ Bamakɔ yan ko nka siga t'a la ko a dogolen bɛ Bamakɔ yɛrɛ o kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara mun ye fatirikɛba ye Ayishi Sise a ko an ka segin an kɔ dɔɔni a ko ni hakili b'a la mun ye avril tɛmɛnen siga t'a la mun ye kuma faratilen a bɔra Umaru Mariku baro a da kɔnɔ o kuma faratilen mun n'a bɔra baro da kɔnɔ ka ɲɛsin mun ye Mali armée ma k'a daminɛ dɔɔni kama fo ka n'a bila mun ye Umaru Mariku baro kɔni kɔrɔjabakaw ka belebele Abu Safinɛ Jara ko a tununa maa t'a dɔn baro kɔni ko a bɛ yɔrɔ jumɛn Abu Safinɛ Jara mun ye fatirikɛba n'o ye Ayishi Sise ko a y'a jira k'a fɔ baro kɔni tunnen don maa t'a dɔn k'a fɔ Bubu Sise cɛman Ibaru Kulubali ka taa fara Karimu Keyita kan olu fana y'u siyala ka bɔ cogo min na o kumana ko mun ye Umaru Mariku baro a kumana k'a fana ye siyala ka bɔ ten wa ɲininkali to min a sigira kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ le matin ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de ye Ayishi Sise Abu i bonya o b'a la i ka dɔn k'a fɔ indicateur du renouveau i ka dɔn k'a fɔ nin ye Bala Sumala ale ka sɛbɛn ye i ka dɔn k'a fɔ ka kɛ ni min bɛ wele k'i ka dɔn k'a fɔ campagne agro et pastoral